Demson. Obesira munye. Malo anisaiko. Oye chie. Aka maya kono. Aka ujija. Aka na namarake. Aka na shuelike. Aka na bingalike. Aka barake au washila. Na emi soro. Obe au nafa. Ote chie wa. Zeme. Niye kile bonne ni fen feche. Mbe bogo shora bela. Ote chie. Uligan kuma. Pele. Demson. Ala tote. Mata so. Asiramne. Ay tu ñoo encore. Ka bonda isena mangoni itendeme o furate ne bolo nya finyena di kana ni furake de Nana, adun era chogodi. Kumosu, figa doka foko ne bi fere. Modo. Mumbe. Kumosu, ne ba feka ngata fe bolo lableri. Nana, figa donko musumani dambe. Anaka horonya, obaka tafi bolo lila. Amana gelea chogo. I kana fo ki bo labla ni ite min kalama I bina ke ne dum bari ne ga horo muso koni Kumosu ne be ga sirani nyadon ibe ga saran janfare nye nga oto ipew eni nega janya yi ne ba yira ma koro bela jenela yame aw oiche ne be sirayin sira bibulo
ani sɔgɔma kungoso. N ba ni sɔgɔma. Ɲɛma. I terikɛ ye hakilina min ta sisan i b'a kalama wa? Bɔnkɔnɔ juguya. Awɔ. M'a kalama dɛ. O don yɛrɛ la ne ye kuma ɲɛfɔ ba dugukolo ye. Aw dun bɛnna jumɛn kan? A ko n ma ko hali ni a y'a sen bɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɛ la k'a tɛ sɔn ka bugu bɔrɔtɔ. Kungoso dɛ n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de. An si kana kala ye k'a ɲɛ turu a la. N'i y'a ye bɔnkɔnɔjugu ye nin hakilina in ta a y'a ta k'a jigi da mafin de kan. M'o kalama dɛ. Nka e b'a fɛ an ka mun de kɛ? Ne b'a fɛ an ka mafin bagabaga walasa a bɛ se k'a bila a ka sira in kan cogoya min na. Baasi tɛ. Ba. Naamu. A bɛ wagati bɔ. Kosɛbɛ. Mangoni kan bɛ ko fɔ ne ka kɔmɔ ko gindo de fɔ a ye. Awɔ. Kɔmɔw k'an kisi. Kɔmɔw k'an tanga. Ni fa ye dosokɔrɔ minɛ a bɛ jakuma kasi kɛ. N den muso dɔ tun bɛ yen ko Nɛnɛba. A da kojugu a yɛrɛ la cɛw b'a ko fɔ musow b'a ko fɔ. An kileba. Ani kungo. Ani baasi tɛ yen. Awa. Denmisɛnw b'a ko fɔ. A jama kojugu a ko fɔ kɔmɔko gundo ale k'a ɲini k'a dɔn. A bɛ minni bi dugukolo in jukɔrɔ muso o muso k'a daminɛ kunun ka n'a bila bi la n'i ko k'i bɛ bɔ kɔmɔko gundo de kalama i yɛrɛ fa koyi. I b'a fɔ Mangoni ye a kana i bila nin ji in na dɛ nin ka dun a ma. Ba n'i ka kuma faamu n bɛna fɔ a ye wa n bɛna tere juguya fɔ a ye koyi n'i ma min fara e ka nin kɔrɔfɔ in kan n tɛn'o bɔ a la fiyewu. A ma da o dɔrɔn ma koyi a ko n ma ko fo n ka nɛnɛ kɔrɔ yira a la de. Kɔmɔw k'an kisi bulondaw k'an tanga an ka sukɔrɔw k'an kisi. Wa fa wuli n b'a la han. E ko a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko kɔni ye n yɛrɛ dabali ban dɛ. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Sira jɛn bɛ yen. Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Mangoni, m'a dɔn ko nin ye mangoya dan ye sa. I ni cɛ tɛ, i ni den tɛ, i ni balima yɛrɛ tɛ. Ne ko e tɛ se ka dugu in bila de ya? Ɲinɛ n bɛ tile 15 de di i ma. Kalo bɛ tɔgɔma la fɔlɔ a ma bɔ dibi la. N'a bɔra dugumɔgɔw bɛna dɔn ne Mangoni ye mɔgɔ min ye. Kojugukɛla kɔni ye o ye a bɛ dafarinya kuma dɔ fɔ min bɛ se k'a to adamadenw ja bɛ siran a ɲɛ.
fɛn bila cɛ in natɔ ɲɛ a ma maga a si la a bɔlen ma fɛ cɛ in ye danayamɔgɔ ye najɛ haa kulukutu kana da manifin sen fila la manifin sen fila man kulukutu an bɛna bagabaga k'a lajɛ kamalen fangaba de b'i la i bɛna kɛlɛ min daminɛ kɛlɛdenni tɛ nka n'i bɛ sɔn an b'i dɛmɛ awɔ n bɛ sɔn saratikan an jinɛw bɛ mɔgɔ faga saratikan nɔfɛ o ye saratikan jumɛn n'i bɛ sɔn san o san i bɛ mɔgɔw labɔ ka ɲɛsin zɛrɛnijɛsu in ma awɔ n bɛ sɔn nka fɛn bɛ sigiyɔrɔ gosi la min ni mɔdenw tɛ kelen ye marifa bɛ ne bolo n b'a fɛ k'a ci cogo dɔn k'a kalan n'i ko ten n b'i dɛmɛ marifa cicogo ɲuman na baasi tɛ a filɛ yan de sara ye a minɛ a sigi yan de bundeniko ye i ɲɛ kelen pɛru a sama a ci o diyara n ye i ye kilisi saba min fɔ n b'o de fɔ ka sɔrɔ k'a ci o tɛ wa o don i ni ce i yɛrɛ nka kana ɲina k'a fɔ ko saratikan min ni anw cɛ ni ɲinan'o kɔ n na segin kɔ i kɔrɔfɔ mɛn saratikan in na to n kɔnɔ i b'a fɔ to n kɔnɔ kilisi n'a tori kɔnɔ a tori kɔnɔ i yɛrɛ de ye baasi tɛ ne bɛ segin o ka kɛ n'a sɔrɔ ko ni kun ye ci kɛmɛ de dun
Mangoni kana to juguya k'i ɲɛfi nalomaya k'i tulo gere non tɛ o laban ye yɛrɛ kun tɔɔrɔ ye han kabi lawale fo ka n'a bila sisan na muso ma kɔmɔko gindo dɔn ɲɛma ne ko de ŋ'i ka kɔmɔko gindo ɲini ka na fɔ ɲɛna o tɛ baasi ye koyi ni n wala sɔnna a ma juwakun wɛrɛ o ye nɛnɛkɔrɔ ni dibikɔrɔ ka tɔn ɲɛnajɛ ye i b'i labɛn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ e mana fɛn min y'o la Mangoni o na lakale ta bɔ koyi n y'a faamu i bɛ se ka taa Ngoso o dongo e kumbe mana kamina nyasa ka nyombi yɔrɔ la ni cɛ siga ka tun Bilakoro e bɛ nire ɲinan dalaka na i bilakoro bi i bilakoro sini n dara la k'i ye cɛ nka cɛkisɛya dɔ bɛ yen nɔ ani saya bɛ ɲɔgɔn dafa Kumoso bayini aw ta fɔ an bɛna ɲɔgɔn faga ne kama ayi ni ne masaw ye ne di cɛ ma ne bɛ furu o de ma kuna jago kelen Nana ni e kun tɛ n kun bɛ baarada in kan bi a ma sigi ni min ye Dugukolo kori baasi t'e la Mangoni mun bɛ yen fɛn dɔ kɛra n na kabi n gala kan dan fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ Mangoni o ye mun kuma ye Dugukolo naamu ne de ye n ka sɛ bila n k'a ka tɔɔrɔ a tɔɔrɔla wulu de la Mangoni ni ka sɛngɛ bannen ye pewu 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 nka Mangoni n bɛna kangari dɔ da ye juguman sara tɛ juguman ye hɔn